محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. دي أرابا سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني سبا شهر سفر من هجرة سانكالو فلنا بسوية ومغاني كونتوناي ميلادي نصاروكا جاتي با فلاني مغاني كري سانكالو تانا بسوية وروناي أمبي داودا بغم مسجد الرزاق وأمبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود أزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله إلى آخر الآية. ني آية من فلنيني نيني لا سوليد كابو ألافي مسامين كورو تاليندو نابي مؤمنو لاسو كوكا كافرو كري min ye yahudiya ani nasara k'u kɛlɛ mun kan u ye kuma jugu belebelema min fɔ ani u ye galon min tigɛ. u ye kuma fɔ kuma min ka jugu n'u kan ka kɛlɛ a kan u ye ngalon fana tigɛ. o ye jumɛn ye min ye yahudiya ye ala ko wa qalatil yahudu uzairu ibnullah. yahudiyaw ko ko ujeri ye ala dende. yahudiya bɛɛ m'a fɔ dɛ dɔw de y'a fɔ mais kuma filɛ jamakulu la kabila la jama la ni mɔgɔ kelen ye kuma fɔ a tun ma nankariya a bɛnnaw ma a bɛ kuma bɛɛ de y'a fɔ. sinon yahudiyaw dɔw de ye nin kuma fɔ a bɛɛ m'a fɔ mais ala y'a kɛ yahudiya bɛɛ ka kuma ye parce que ka hakilinaw de do bɛɛ ka hakilina de do. hari ni mɔgɔ damadɔ de y'a fɔ u bɛɛ de ka hakilina do u bɛ a bɛnnaw bɛɛ de ma. o de y'a to ala ko wa qalatil yahudu uzairu ibnullah. yahudiyaw ko ko uzairu ala den ye. dɔnnikɛlaw ko tafsirikɛlaw ko fɔra mun kama ko yahudiyaw min ye u ka tawreta dɔɔni tun tirala yahudiyaw la a dɔɔni t'u bolo. ko ujeri nale u ye ujeri ye ko ujeri ye tawreta bɛ fɔ u kunna a y'a bɛɛ fɔ a kunna u y'a sɛbɛn a nɔfɛ. tawreta tun tununa u bolo a dɔɔni tun bɛ minnu bolo u ɲinɛna a kɔ mais ujeri nale ale ye tawreta fɔ a kunna u b'a sɛbɛn a nɔfɛ. o kɔfɛ tawreta yɛlɛ u bolo u ye tawreta ni ujeri ye min fɔ a sɛbɛnra u y'u bila ɲɔgɔn kɔrɔ foyi ma jɛ. o de y'u ta u kabana o de ye u ye ujeri bonya fo ko ala den do. wa qalat an-nasara al-masihu ibnullah. nasaraw fana ta ye mun ye olu fana ko isa ko ala den de do. zalika qawluhum bi afwahihim. ala ko nin ye kumaw de ni y'a fɔ n'u da ye dalila tɛ kuma min na. nin ye kuma lankolo de y'a fɔra ni da ye. zalika qawluhum bi afwahihim ay la mustanada lahum fima inda'uhu siwa iftirahim wa ikhtilaqihim. kuma min filɛ nin ye senbɛ yɔrɔ t'a la u bolo della si t'a la fo kuma fu dɔ dɔrɔn u y'a fɔ ani galon dɔ u y'a tigi kun na k'a fɔ della t'a la.
yudayihuna qawla alladhina kafaru min qablu uye mogo de ka kuma bonko nyogonya mogo munun kafiriyara kateme ulunye min qablihum min al-umami dallu man ton fulu munun filila ulunye kake kafiru ye uluye nin kuma sugu fo chogomi ode yato yahudawu fana yen nin kuma fo o chogo kelenna o ka kuma uni kafiru munun temena unye ude ka kuma bora tanke kafiriyaw kera kelenye dusukun kera kelenye kuma o fana kela kelenye kafiru munun kafirera ulo fana nye nu yen nin kuma nyogona fo ode yato yahudawu nin nasaraw fana nin fo medella shitala donc ni ya yiranna ko filibanti jahili ibe abese ka kuma do tige akunna ka galon tige ka fo kuma do dro ya fo na dai ibe ya soro sembe resutabo iba soro della sitala bonni mo min yin nin famu da jali munun be dina kono jahili munun be dina kono bidamo munun be dina kono no beta kuma fo kuma munun niye sembe yero nyinin uye aya wala ita soro iye sembe yero nyinin uye hadisa wala ita soro akana bali mogola mogo min filidendo abe kuma de foi ba soro boyro shite kuma ina ka galon tige doro ka tiga kunna kafo ode fulaya ni yahudaw ni nasaraw ya nyugona ke ala yire ko jalika qawluhum bi afwahihim akon ni nyu ka kuma ude doro nu ya fonu dai ka galon tige kafo della shitala يديهون قول الذين كفروا من قبل نو بمغو ككما بونكو نيغونيا مغو منون تمنا اوني نو كافريرا قاتلهم الله الا يدنغا يهوداني النصارى الا يدنغا ان يفكون تشغودي اولوبي الا تاي كوبا مكاتا يروورده ube ala ta yeli minke nu bake ka bama ka jenge ka bama kata yore okoso ala yudanga yahudani nasara اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله يهودان النصارى ويوك دونك بغبو أنوك بطوك لون ويه أولود منكوك عليك كتغولوك كوبتو كالاتوي إنهم اتبعوهم فيما حللوا وحرموا كتغو بطوك لكو كتغو دونك باكو أبكي تشغودي ninte komi ko yahudani nasara ko utumbe sujudi bi uka doni ke bawe ayi ninte komi ko tumbe salluye ayi ninte komi ko tumbe suye ayi yitunte sujudi bi uka kalambawe doni ke bawe utunte sujudi bi uka batokelawe utunte kantigele kuye utunte salluye me ala kuma yumina kuke alay munna hadisado nana cide sallallahu alaihi wasallam dondola adibun hatim yahuda do tundo islamiyara cide nyenni aya kala koro ko uyuka doni ke bagaw anuka bato kelan uyumina ku ke alaye uyumina ku bato ku far alaka tuma mini aya kala na adibun hatim ko cide man lesina na'buduhum a ko cide antunte an ka doni ke baw nan ka bato kelan tuntu bato de antunte salli antunte sun antunte kantugelu kuye antuntu batukoy ciden ko ma alaysa yuhilluna ma harama Allah fayuhillunahu wa yuharrimuna ma ahalla Allah fayuharrimunahu qala na'am qala bala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilka ibadatuhum ciden ko ya law kaddoni ke bagan nono anaka batuke law utunte fendo la dagawa ibasoro ala ya haramu ya au ba Allah daga unofe ube fendo haramu ya ibasoro ala ya Allah daga au ba far a haramu ya ulunofe a akwantum boke ciden ko de ubatoy o de ubatoy
doni ke baga kaina mankana karamugo kaina mankana shehu kaina mankana akera chogo abe kuma munun fo abe ke wale munun ke ube yira qur'ana ni hadisa de la naka kuma naka ke wale munun ni qur'ana ni hadisa ye nyogonta benna salafu kataboloma ala arash wal ayn obe kunkolo ko be nyeka obe minaka barakenai me kaina mankana mugo kera chogo naka kuma fota ni barake taw ni qur'ana ni hadisa ye nyogom bila ani salafu salu katabolo eko ne bado akatawra ni yoro la me an ko ni be karsari no fe na ye min fu ne be tugo ode ko ya minaka ke alay ka bato de u bato fuleninde sino tunte sujudu biyo min ni eye doni ke baga kelende mina ko karasa de te kataw nebo ode no fe na ye fengo na ye fengo fenke abangere ya fana ko akatawra yoro dola ima ko bila o katawla ninde to ko ya bato franka fo yade do iye fengore fara alakawo odi ya to Abu Hanifa ako haram ala man lam ya'rifu dalilana an yufta bi kalamina Abu Hanifa ko haramu yaram mo bolo am majhabi tigum an ba ke ka kuma munun fo ni mo ni man ka della bo yoro do qur'ana ni hadisa la haramu yaray kata mo kunna fo ni nan ka kuma ni ko mwajan ni maliki kote Abu Hanifa kote Ahmad kote Safai kote ako akasoro yanka delila boyorodo Qur'ana ni hadisa la min nintanka itanka kuma boyoro na delal Qur'ana hadisa la kanata Allah kalem goye Ahmad bin Hanbal ko ja sahali hadisi fa huwa mujahhabi ako majabi tenela de ni hadisa sahara dorode naka majabi ode yanka majabi imamu na safai ko akoni ne ya kuma fo nayi ni aya soro ne ya kuma dofo kuma mi ani ciden ka kuma bora nyogon koro ani alata bora nyogon koro aye ciden tamina akan ne ka kuma ke ka kogo goshi imamu na safai ko tukuni ako akado ni ne ya kuma fo nayi ka kuma fota ya ni qur'ana ni hadisa bora nyogon koro mbora o kuma la nyana maya ni fatulembe bora o kumala be ci den gadi sare no fe imamuna malik ko rahimahullah ako inma ana basaru ushibun wa uqti akunni hada madende mbe sawaba soro yoro dola mbe qataw soro yoro dola unzuru fi ra'i كلما وافق الكتاب والسنة فخذوه وكلما لم يوافق الكتاب والسنة فاتركوه imam malik ko ne hada madende mbe sawaba soro yoro do mbe qataw soro yoro do ayinka hakkilina ullaje ninka hakkilina min ni qur'ana ni sunna benna ayota ninka hakkilina ni qur'ana ni sunna min nyen nyogom bila ayo bila imam malik ko wa kullu ahadi yuqadu min qawlihi wa yuraddu alayhi illa sahiba hajal qabr dondo la kato ciden kam misir la be der sudi akum mugo be ika kuma dobe mina ambi ka kuma do sage ma fonin kaburu tigi aya bolo nya shi ciden ka kaburu ma ako fonin kaburu tigi donc kaina mankana hada maden kera chogo mbal maw kana tugu mugo ko fenna delila tamin na qur'ana ni hadisa ko pasige ka karamgoro abedo fulan kafoya deda abedo fengore batoli deda imam na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab abe bonda do ninna aka kitabu tauhidila katugu mogo were ko katugu doni ke bawo ko katugu batokela ko katugu nyema ko ka ala tabila ka ciden tabila abedo fulan kafoya dela wode fuleya imam na safa ko faqad ajmal muslimun ala anna man astabana lahu sunnatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yahillu lahu an yadaha li qawli ahadi kaina man kana imam na safa ko ako silama be bennaka shaybaw tabinau ube bennen baka ko mogo ni ciden ka sunna bangiraye ko ninde ciden ka sunna ye ko ate daga ye iko toye mo shika kuma kama tigi kera chogocho atigi kera chogocho donc nin ka famu yahuda ni nasara ni alako uyu ka doni ke baga mina
ku ka bato kelaw mina ku fara alaka ku bato ku fara alaka ate komi utumbe salli utumbe sujudu ye uye fennu ye ala ye min ke halalai uluba haram jama ba haramu nofe ala ye min ke haramu uluba ke halalai jama fana ba ke halalai ulu nofe awa uta kera ninde bato ye ninde donc mogo kelen kelen ki jantu yere la o de yato min qasaish ahli sunna wal jamaa abi ahli sunna wal jamaa kam man kutuni ka kere kera feunna karamogo kelen tuulu bolo ko nin karamogo de ka kuma bebe mina anta ka kuma sibila ni cidente sallallahu alaihi wasallam ahli sunna wal jamaa karamogo min be ulu bolo aka kuma bebe mina ante foyi bila ala o ye cidende ye ulu bolo sino ikera chogo chogo ikala nila chogo chogo iyu lakala chogo chogo ika hakilina min nani de law ye nyogom bila qur'ana ni hadisa uka karamogo yu ye famwere uka karamogo yu were de la were wala me qatawra yoro mi tetugo ko ola qatawra yoro mi be bok ko o yoro la utetugo ko o yoro la ahli sunnah jamaa yode karamogo kere kele den to ulu bolo ko ninde ka kuma bebe mina foite bila ni cidente sallallahu alaihi wasallam me jamana en kono mogo dobe de ko karasa koni nebe karasa de nofi hari na donna jahannaba be do nofe eye mushriki de ete dina mai tuguni o eta te dina ko tuguni eta ye fulanka fo yani mushriki ya de yahudiya man nin fode nasara man nin fode ne nuka karamu ye alaka halalake haramu ye nuba ake ewa haramu ye unofe nu ye ewa haramu ke halalai uba halal ye unofe ala ko de ma ku ye ukabbat ye ukakaramu anu kabatu kala ku yubato ku farane alaka min ko na donna jahannaba be do anofe ko an ko ni be sa karasa de nofe mena ante mo resi lame ante mo sika ko ambe sa karasa de nofe ambe sa kasira ala kan sa kasira la balimo ni nye ki yere de dangaw yere danga bagaw de do utu koro de do danke ni kera jahiliya ni makala ni ko be tugu mo kote abena ni kuma sugu de lasima donc hada madon ko jantu yere la ma ba bato min fule jamana kono ya sheikh bato min fule jamana kono ya karamo bato min fule jamana kono kasara bele ba e wa be hari mo la munu ñu dambi kata sunama ube karamo min ñu la kala hari masaila min ni karamogo imboka delela nana bange ku ka karamogo intate utu ka karamogo intabila bra ni ta'assubu de at-ta'assub majmumun kamogo siporte ire bado abe min ka delela jelenta ka ube aletum be hakilna min ka delela urebe ka grina tay ona tabi banaka tabila uba fo de mako ta'assubu Cheikh Albani tumbe fe ngo fen kelela jiya kono ta'assubu ni bidia supporteria ka karamo supporter galon kata ngode yato tahawi uga fe mun ka kita aqidatu tahawi imamuna tahawi misra anale abe abu hanifa kama jahbi de ka ani karamo do ye nyogon soso misra masaila dola abu hanifa be minka tahawi toka karamo inkwama akoye sigeti abu hanifa kama jahbi de laba ako bo ako abu hanifa fana yen ninde fo etoka ako neba kamo jahbile da wala yuqliduhu min neta nomina fala yukhallidu illa asabiyyi yani almutaassib ako parce que mo site tugu mo ka e yere bado delela jelem bangeriye ko anika karamote kelenye isa gira katugo ko wala ko mo shito ke ni asabiyate mo min be ta'assubu ani karamo min be nyogoma o fana ko wa khabiyun aida nin kuma kera kuma ifo adonna tali na misra la yughallidu illa asabiyun wa khabiy mo shite tugu doni ke baka kote hari ni delila bangerera ayi min fo otana delila bangera ola toujours iba ko mo sito ke ni ta'assubu mogote wa khabiyun ani pendombani naluma la yuqallidu illa asabiyun aw khabiy ni tara salih ibn abdul aziz ala sheikh
aka aqidati tahawi minna ya sarahu betan nin kuma soroy mogo site karamogo nomina yere bado karamogo be haklina min ka katawra yesira bila mogo site tuga ko ola kera mo jahbi tigiyo akiri damana karamogo ye fo iye ta'assubu de asabiya de bi bol wahabiyun iye fonde mbaliye donc on kan nunu fana famu hari munum bu dambi kata sunna man ni supporteria karta tabe do dusukun kono hari na karamogo ye masala min fo akera katawye hari no o bora e ka kuma de la deresula o bora e ka kuma la nyinin kali jabila doro aka kalanden do beseki koniyate ki juguyate ko ye fen fo lo ka karamogo an kan nunu dabila dinay alaka dina de la sabati lembe min na qur'ana ni hadisala la faham salaf salih ambe ka je an kota ni mogo min ta ya je yoromi aya jija me aya je atani sawaba mabbe o te fembo aka karamana ka bonyala ambolo me ante tugu mogo shiko katawla ante tugu mogo shiko katawla ni mogo yo ke ki tugu ka tugu mogo ko fenna e yere bado katawu ba bolo e banna kabila ko pasike ka karamo de do abedo fulanka fo yakono o de fuleya uyuka doni ke bagawu anuka karamo uyu mina ku ke alaye uyu mina ku bato kafara alaka ka alatoy ka alaka bato litoy anya tugu yafo awye wama umiru kasoro alama hadamadu yahudani nasarani hadamadu alamu nyamarani foye illa liyabudu ilaha wahidan fo uka bato fenkelende bato ala kelempe wal masha isra mokala wal mashiha ibnu maryama nasara fana uye isa maryama denke uya mina kake alai nasara doko isa alade doko alaude sabade maryama alai isa alai salisu salasa doko ay isa ala dende doko isa ala dende donc yahudaw fana ye kuma jugu e nasaraw fana ye kuma jugu belebele ba fonni nye kuma mi ni alaye mu'minu lasu anku kele anku faganin kuma foli kama parce que kuma jugu belebele ba ngalon kuma mi anya fo chogo mi islamu fulen la hala minna anko jamana kono ko keme bi kono toni duru ko de islamai ko ankacha ko aunde ka sago be ke nin jamana kono islamu yere ba ke kanunun de fo mi abe fo tele wala mali abe fo arajo wala mali isa ka denya be fo ko ala dende isa mun borala o be fo mali ko isa ala dende o be fo isa ala de o be fo isa ala sabana de o be fo maliya aw ko fanga be awla ko ka jama kacha me uma wuli wulun no fe yerede o temmo go toro jamana in kono ya illa marahim rabbi wala hinna mo kelen mulma kasur kuma min fulen ni nye ko sai ala denye ala yere ko takadu samawati wal ardi yatafattarna minu anda wuli rahmani walada ala ko soni sanka bawulon fulani dugma kololon fula ani kulun abetumbe gurja sanka bawulon fulani dugma kololon tumbe bi kulu tumbe fara ka ci ka bo nyogona tanki yina saraw ko dembe ala bolo kuma injuguya kulu tumbe ci sanka ba tumbe bi dugna ko wole tumbe guruja tanke kuma in kajugu emme bo fa ka jamana kono mo ma sege filola de emi mbafo ni nye mushrikiyai emi mbafo ni nye bidiyai emi mbafo ko tauhidi kata emi mbafo ko sunna kata ko nya kanyine awde ka wajulu chogola ko nya kanyine wotigla mo de ka wajulu chogola ko munu mimbaru ka dersula ko be nyo mo safute ko be mo jogofo ko be mo ka tabulo la goshi ko nya kanyini wala o wajulu chogo ka koroshi kutubo ka kala wajulu ka te an kanyo la goshi dabila alaka denya ko isa alaka denya wote fenye munna silama nyima te kuma fula telewuni arjalo ko kana fo jamana kono isa alay munna te kuma wala isa ala sabane munna te kuma wala fo kana fo ko kantere jamana kono aw kawde kacca ko fanga ba awla munna te kuma ulula ko antere munna igiliji ni kura mbim fule igiliji la sampe haramudo silama jamana munna te kuma wala ni fanga ba awla munna te ulu ko foro kabila ulu kontrola
aw ba fo de ko munum be weleli ke kata tawhidin ma munum be sunna fo minum be bidia fo munum be fulanka fo ya lagosi ka kaburu bato law lagosi ka mawlidi kala lagosi ko nya ka nyini ulude ka wajuri chokola abe nya nyini ala ka denya inde la folo ay nya nyini wala folo ala ka denya kana foya ay nya nyini folo isaka ala ya kana foya ay nya nyini folo kuram munum be igiliji kono o ka kari ka bo igiliji ka folo ay nya nyini wala chrétien be do silamaw ka sokono i ko fe 10 heures 11 heures kata aka ka kitabu di addew makku wele katu ka chrétien la ayude ko folo ayude bali jamana kono folo ne munna ubeta tawhidi fo baga sunna fo baga bidia kele baga mushrikiya kele baga kabur bato kele baga iri barka nyina na kele baga aw beta ko abe kuma de la ko abe nyanyin ulude ka wajulu chokola awa ala fule ka fawye mu'mini kanka mugo munun kele iku faga yahudiyo ko ujeri ala dende ye kuma jugo fa ye wulu faga folo ala yode fo nasara ko isa ala dende ye kuma jugo fo ye galon fo aye wulu faga folo aye wulu kele folo la nyini yode وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا يهوديا وبي مشركيا منك وجري فر علىك نصارى وبي مشركيا منك يسا فر علىك ني على مو نيامرني فوي فوك ني على كلم بودي بوتو كنا فوي بوتو كفارينكا ايو كله وكون كلم بودي بوتو فلو سانا كا ادادو في مورلا اي نون كله فلو لا اله الا هو بوتو فنشيده تي منك بوتو تياني على كلم بودي ني على كلم بودي لا إله إلا هو لا معبود حق إلا الله باتو فنشيت منك باتو تياني على كلمة بوته هاري باتو في منون بأبنغلو ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل على كلمة باتو دي تياني في منون باتو كفر على كأبنغلو سبحانه أما يشركون أنا سلياني لو كابو فينا أو بمنون فر على كام تعالى وتقدس وتنزه عن شركاء والنذراء على سنيالين كبو او بين جنيغ منو فرالك ابيت تنيغ منو فرالك ولا اوان دم بغى منابو فرالك ولا اندادي سينما منابو فرالك ولا اولادي ابيت دم منو فرالك على سنيالين كبو نيمبما لا اله الا هو ولا رب سواه bato fen site min ka bato tiɲani ala kelen pe wute dammasa site min ye dani ke ni ala kelen pe wute awan balimaw ni kele be silama ɲɛma min na ni kele be silama min na yahudiyaw be fulankafoya min na kerecɛw be kira fulankafoya min na ani musiriki tɔ minnu be jamana kɔnɔ ala ye muminiw lasu ko a ka nunu de kɛlɛ fɔlɔ a ye musirikiw kɛlɛ fɔlɔ a kɛra yahudi a kɛra nasara ye a kɛra musiriki minnu yɛrɛ b'an yɛrɛ bolo ya fɔlɔ a ye olu de kɛlɛ fɔlɔ a ka tawhidi sabati o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ taa ko wɛrɛ min na a bɛ taa mɛ aw bɛ taa yɛrɛ kari ko minnu na ka tɛmɛ ninnu kan ninnu de ye a ka baara ye fɔlɔ ala yɛrɛ de y'o yira aw la a y'o kɛ fɔlɔ mɛ an ka kɛlɛ bɛ mun na ekɔli tiɲɛna dɛ ji tɛ ye dɛ siraw tiɲɛna dɛ kalanw tiɲɛna dɛ wa jamana ka nafolo suɲana dɛ mali ka silamɛw kɛlɛ bɛ nin kan kɛlɛ kelen tɛ tawhidi kan kele kelen tɛ tawhidi kan ka tawhidi sabati kele to kan ka mushrikiya gɛn ka bɔ nin jamana kan kele to kan ka bidiya gɛn ka bɔ nin jamana kɔnɔ kele to kan ka sunna sabati nin jamana kɔnɔ ala faamu sarafsa kele to kan dɛ kele bɛ fɛn o fɛn ka bɛ diɲɛ kɔ bɛ diɲɛ ko ni diɲɛ antɛrɛ ala ka hakiliman de di an n'u ma يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون يريدون ألاكو كافروا بالله كافرون مشركون كتاب الدون كولا أنا كرا مشرك مشرك أنا كرا كافر كافرين يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم وبافك على النور على الدين من فلان وكافرنوا داود أي ما بويس به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الهدى والدين الحق كيدن شيرا ni doni nyuma minye ani bara nyuma keli minye kafirun biriyamugun mushrikun ubafika ala kan noro faganu u daude
wa yaba Allahu ala fana bebba illa yutimma nurahu fo ala fana ka aka norin timma kan nin dina intimmede walau kariha al kafiruna har ni kafiru yo oko har ni kafiru yo ko odo beke gon kasire ko akwala ka dina cinya min fule ninye ala ka noro min fule ninye ala ka dina min ni mugo min ko cire ni nin dina min nana ko e ka fagade akwa be ko mi tile ni e yidashi da nyesi tile ma ko e ba finye ka faga mugo ba fu e de ma fato e ka da finye be se tile ma janka ka faga kalo noro abe atani fulala atani nani donna e i jora ki da nyesi kalo ma ko be a finye ka faga u b'a fɔ e de ma fato e da fiɲɛ tɛ se kalo nɔrɔ ma janko ka faga wa haja la sabila ilayhi ka tile nɔrɔ faga sira tɛ mɔgɔ si bolo ka t'o ma ka kalo nɔrɔ faga sira tɛ mɔgɔ si bolo ka t'o ma a ko fa kadhalika ma ursila bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ko a b'o cogo de la ala y'a ka ciden cini nin dina min ye nin doni ɲuman min ani nin baara ɲuman min a fana b'o cogo de la mɔgɔ si tɛ se ka nin dina faga mɔgɔ si tɛ se yahuda tɛ se nasara tɛ se bidiya mɔgɔ tɛ se munafiki minnu bɛ silama jamanaw la n'u bɛ sira di yahudiya ni nasara ma pour ka silamɛ kɛlɛ ka faga u tɛ se la budda an yatimma wa yuzhara أقول لا بد لك دين من فلان ألا باتمر ألا بانجد ولهذا قال تعالى مغابل لهم فيما أراموه ورضوه ودياتو ألا يافو ناس كافر يمون لنين مشرك يمون لنين يمون فو بركا من دين فغا ألا وياب الله إلا يتم نوره ألا بيبا فوكا كنور الدفا ولو كره الكافرون والكافر كافر مني min be ala ka nema sutura min banna ala koma o togo de kafiri ewa mbalimo nin dina afule de suni tile munun bala u yere ma jonko la fo ko an nyankan na fulo be de financier ko kan ka wahabiya ya faga ko dongo do wahabiya ba ya dobe faraka kata hari sama shigewo aya na fagati u yere dade yofo ko nuyu kan na fulo de bo kan na fulo financier kan na fagati pour kan ni wahabiya ya faga ko me dongo do ko dobe fara wahabiya ya kade aw de be senina ala de yafo kafiri tese yahuda tese nasara tese yahuda ni nasara ma senin dina min aw de be se kafiri tese nin dina la yahudiya tesala nasara tesala munafiki tesala bidia mo tesala لا تزال طائفة من أمتي جاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم ولا من خجلهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك أو هكذا سيغلين دوكوي أما فو نندينة الله جربي أما فو تشينة الله جربي ميكو تشينة بدوغا بفغا لا وتكي تيرين كو جمع كلو تولي نكا منتون لا نوبو كتشينيكا ألا بو دمي تشينيين كفانا ni mɔgɔ min y'u sɔsɔ o t'u tɔɔrɔ ni mɔgɔ min y'u dɛmɛli to o t'u tɔɔrɔ o b'u ka tiɲɛ kan u dɛmɛlen dɔ fana taifatu mansura jamakulu dɛmɛnen ala fɛ a ko jama tɛ wuli ale ka mantonw la fo wagati min ni kiyama diɲɛ wulili surunyana o ka taa diɲɛ wuli surunyama o bɛɛ tiɲɛtigiw tɛ bɔ nin sunnamɔgɔw tɛ bɔ nin dina kɔnɔ ayi a tɛ bɔ la kafiru y'a kɛ cogo cogo yahuda y'a kɛ cogo cogo bidamo y'a kɛ cogo cogo sunna tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ fo ka taa kiyama wulili surunya ciden de ka harisa salen do a tɛ kɛ Ibn Qayyim ye min fɔ alhaqqu mansuratun wa mumtahan hajihi sunnatu rahman Ibn Qayyim ko nuniya kono ko tiɲɛ a dɛmɛlen de do ala b'a dɛmɛ a ko mais ala b'a lajarabi dɛ akwai kwado fana o fana yi ala ka taabolo de o ye ala ka sunna de o ye ala ka taabolo de ala bɛ tiɲɛ jarabi ka tiɲɛtigi jarabi mais i tɛ labila dɛ i bɛ dɛmɛ dɛ ni sabatira i sabalila i tɛ labila dɛ i bɛ dɛmɛ i bɛ lajarabi tiɲɛ bɛ lajarabi mais tiɲɛ bɛ dɛmɛ dɛ a ko i k'o dɔn tiɲɛ bɛ lajarabi dɛmɛ o kuma minnu filɛ ye nkalontigɛ minnu filɛ nin ye n'u b'u tigɛ k'u da sunnamɔgɔw kan k'u da sunna karamɔgɔw kan ninnu ye lajarabiw de mais ninnu tɛ se diina in na o
ningalo nunu te se dina law ala kan nurin timmelende do hari na mandi kafiri ala be min dina dafare هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ألا دي مساي نايا كتشيدنشي دوني نفماي أني اللي من يسحلي ودين الحق أني بارنما نونون تفسيراني شكرنا بنكسير كفر الهدى هو ما جاء به من الأخبارات الصادقة هدى قرمون تشيدن كباريا منون نانا كباريا منون يتشنعي والإيمان صحيح والعلم النافي أني اللي من يسحلي أني دوني نفما هدى ينكري ودي تشيدن اللي من يسحلي من نانا أني دوني نفما من نانا ألا يتشيدن تشيني اللي من يسحلي أني دوني نفما ودين الحق هو الآمال صالحة صحيحة نافئة في الدنيا والآخرة ودين الحق يومني ويد بارا نما بارا من سهلندو بارا من باتجين فجيان الآخرة دين الحق كوريدي أبيكم على ده مساي أيا كتشيدنشي نيلي من يسهلني أني دوني نفما ودين الحق أني بارا نما بارا سهلي بارا من باتجين فجيان الآخرة bara sahalen munye sarati fula sabatira bara minna bara qalasira ala kelempewye bara benna ciden ka sunnama wodi yato imamuna maliki ko mamata ala sunnati falyabshir mamata ala sunnati falyabshir mamata ala sunnati falyabshir koni mu'min sara sunnaka inni sonja ni mu'min ni sara sunnanka inni sonja mu'min ni sara sunnaka inni sonja ahmad bin hanbali ko من مات على سنة مات على خير كله على كم فق سنك لا إله إلا الله نقول دعنا من بنين جمانا كنا كنا بكرسرنا على كنيك وابي على كنا نك سنة موفق تينسا يرد دعنا نيما سنك ini bone be sera lagra amara bone hambari yodefo akon ni sara sunnaka isara hera beka mamata la sunnati mata la khairi kullihi akoni mu'min sara sunnaka isara hera beka imam na malik koni mu'min sara sunnaka ikanni sonja sarafu do mogodo della kanama awa afari fagale aku karasa munna nya bilay fari fagale ndobbi akon tereke dole sara tereke dole bannabi ako afatura sunnaka wa ako afatura sunnaka ako fala yaqaf ko kana sira ko kana sira na fatura sunnaka kaba kana sira ifari kana faga balmala kan fatu sunnaka donc bara sahlenye bara jumaye baraka kalasi alay akabbe ci den ka sunnama sallallahu alaihi wasallam donc ala ye ci den ci ni ode limaniya sahale doni nafama ani bara nyuma bara sahale bara min batigi nafa jani laghara alay ci den ci ni ode li yuhirahu ala dini kulli pour ka ci den ka dina imbange dina be sanfe ay ala sa'ir al adyani pour ci den ka dina ka bange dina to be sanfe kama sabata fi shahiyan rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala asabatira harisa sahalen kono ci de kisini ma baka anana sahih muslim kono ako inna allaha jawali li ardan masarigaha wa magharibaha ako lay dugu kono be faranyogon ka be iranela atile bi ani akoro atile boyoro na atile boyoro na biyoro abanya fana sahilinya fa ala ya be faranyogon ka iranela وسيبلغ ملك أمتي ما جاوال منها على يدغ كل يرو فرانيون كايرا نلا من تون كمرا بشابيما نكم من تون مرا بشابيما أنا نهري سور المقدار ابن الأسود بلا قال يا متشيدم بافو لا يبغى على وجه الأرض تشيدم قاتي تدغ كل إنكا بيت مداري بريكيشوتي تدغ كلوكا ولا وبري من يشيد تانتا komi suraga ugo ka tanta mun koro ka sidila ka ke tanta ka do koro minye si soye tanta oteto dugu koloka illa dagalatuhu kalimatul islam fo islamiyat kuma be do kono
diɲa fan bɛɛ diɲa fantan naani bɔgɔso tɛ tɔn ni so min dilala ni bin de ni bugu de o ni so min dilala ni si de ni tantanw de do so si de tɛ to nin diɲa kɔnɔ ko fo silamɛya kuma bɛ don a kɔnɔ yu'idun ajijan ni silamɛya nana mɔgɔ min ye mɔgɔba ye silamɛya fana nana i silamɛyara a bɛ mɔgɔbaw kɛ mɔgɔba ye wa yujillu jalila na bɛ mɔgɔ dɔgɔmanw fana kɛ mɔgɔ maani ye ka k'u dɔgɔya n'u ma silamɛya n'u ma don silamɛya kɔnɔ imma yu'idjuhumullahu fayajaluhum min ahliha imma ala na dɔw bonya kaw karama ka kɛ silamɛw donkɛ wa imma an yujilluhum fayadinuna laha imma ala n'aw dɔgɔya hali n'a ma don silamɛya kɔnɔ silamɛya n'aw mara silamɛya n'aw mara o bɛ kɛ o balima hali sisan ni fanga tɛ silamɛw la ni diɲɛ tɛ to ten o kɛlɛ bɛ labana ka wuli u ka bɔnbɔn n'u ka miki minnu filɛ nin ye a bɛɛ bɛna tiɲɛ ala bɛna nin bɛɛ jɔ cire n'a ka sɛbo tun bɛ kɛlɛ kɛ ni bamuru ni tamaw ye cogo min kɛlɛ bɛ laban ka kɛ o de ye tuguni jihadu bɛ laban ka kɛ olu de ye tuguni muminu ni yahudiyaw silamɛw muminu u ni yahudiyaw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ni nasaraw muminu bɛ yahudiya ni nasara faga de dɔrɔn u bɛ taa dɔgɔ kulu de kɔfɛ ka boli ka taa dɔgɔ yiriw kɔfɛ n'u taara dɔgɔ kulu min kɔfɛ kulu in yɛrɛ de b'a fɔ silama mumini na yahudiya fulen kɔfɛ yan n'a faga iri de b'a fɔ mumini na silama fulen kɔfɛ yan n'a faga silama na yahudiya fulen kɔfɛ yan n'a faga ciden ko fɔ iri kɛlɛ kari o ye yahudiyaw ka iri ye ni yahudiya dɔgɔra o kɔfɛ o tɛ kuma mais ni o tɛ diɲɛ yiri diɲɛ tinti diɲɛ kulu o kulu ni yahudiya taara dɔgɔ a kɔfɛ a b'a fɔ silama nafulen kɔfɛ yan n'a faga o bɛ kɛ o dugukolo in bɛ laban silamɛw de bolo min bɛ bonya n'a ye min bonya ani kɛ silamɛya dunkɛ ni ala ye min dɔgɔya fana silamɛya n'i mara diyagoya ولو كره المشركون ni hari mushriku yo kore ni hari mushriku nin dina tinyaba ala ba bange de ka sabati de ala be ciden cirani kanda minya cirani din limana nyuma minye atirani doni sahle minye atirani bara nyuma ni bara sahle minye ala bo bange de dina be sanfi hari ni mushriku yo kore hari no ma di mushriki udusu be pere koy mushriku munum be jamana kono kaburu batol munum be jamana kono udusu kum be pere koy nin tawhidi be jode nin fulan ka fuye be ge ka boya abe fode ibe se ka mogo do de bala foli la ite se ka mogo do bala foli la mogo do de be se ka tamake wori tigi do ka wori la ka foli toy mogo do ta toy mogo do de be se ka sira ka foli toy ala be mogo do bo o te sira fuye ni ala kelembe utaba tafo hari nu gona mushriku ye cinya be bange mo si sheko tala يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يا أيها الذين آمنوا ألكم مؤمنون أنكم عبد الله بن مسعود كو ني علم القرآن كونوا يا مؤمنون ولكتلوا مجو أبنا خير كما دوفو كمؤمنون يا مريم ube abena ko jugu do fo ka mu'minu balala alakum mu'minu aw munun dara alala inna kaseera min al ahbar akado doni ke baga chamambe wa ruhbani bato kala chamambe la yakuluna amwala nas bil batil ibe mugo kanna fulu dude fu jamana falendo la tewtew doni ke baga chamambe akado bato kala chamambe ube wali nafulu de du fu galonka ويصدون عن سبيل الله وتا اتوا نفول دوني فنانا دي وبا كان نفول دو غالونكا كاساغي كابو على كسيرما وبساغي كابو على كسيرما قال ولياتو بونكاسير كون يرولا اكو تحذير من العلماء من علماء السوء وعباد الدلال
akonni aya nana kan baga an kan yere kolosi doni ke baga juguma ani bato kela filibantu ni aya nana kan baga jamakuru fulala doni ke baga jugu ani bato kela fililew kama qala sufyan ibn waynata kumi sufyan ibn wayna ko chogomi man fasara min ulama'ina kana fihi sabahu min al-yahud sufyan ibn wayna ko akunnan ka doni ke baga min cinyana akera jinya kanu bagaye cinya tese ka fo cinya tese ka ke natabbi hada madun ka bolola feunka asira lembe jamama abe kumani ewa population ni ewa nkaje nyini de akoni doni ke baga min kera o chogola ko yahuda nyogona de do sufyan ibn wayna akunnan ka doni ke baga min cinyana waye yahuda nyogona de ومن فسد من عبادنا كان فيه سبه من النصارى أقول ننك بطو كلا من فنتيانا أبي على بطو نبيريوية أبي على بطو نشركوية أقول نبطو كلا من فنكيرا وشغل النصارى ونغنا ديرو نصارى ونغنا ديرو نبطو كلا من تيانا إبي على بطو نفيلبانتياي أي النصارى ونغنا ديرو أنا حديث سهلين كنو لا تركبن سننا من كان قبلكم حاجة القوجة بالقوجة ciden ko mo munun temena wunyede abu no bato abu no mina tamannu ni tamannu qalu al yahud wan nasara ko cido yahudani nasara sawa qala faman ciden ko ni yahudani nasara te jondo anana nya to ko de fi riwayat fars wa urun ako farsi kan kan wuri man ka ben wulula dege famina nas illa haulai ngam manton aw be tugu mo juman ko ni nonunte ako wali hasilu لانيني تهجير من تسبه بهم في أقوالهم وأحوالهم ألا ينبغى بغيا دوني كبغى جغو يهودي دوني كبغى جغو كرا تشغمي نصارى وكبتو كلا جغو كرا تشغمي مؤمن أنكنا أولادك وككما كونوكا كوالولا مؤمن كانوا أولادك وككما كونوكا لهانولا لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله وذلك أنهم يأكلون دنيا بالدين ويأكلون أموالنا بالباطل بنكسر كل أكوا كوريمون لا يأكلون أموال الناس بالباطل أكوا كوريمون لا ينيمون أنهم يأكلون الدنيا بالدين وبو كدينا دك كدينا دو ما نقول يرى كدينا جو يرونيني وبير مكرا كدينا كري كدينا كوكري ulu yere ka jiya nafani jiya antere munun bena uma ubode makara ka teme dina ka ode yede ka dina yawa jiya ke ka dina du akoro ye ode wa manashibuhum wa riyasatuhum fi nas ulu yere ka joyoro anu ka nyema ya jamala ubode makara ka teme ka dina ka nema fode abe bunka siri de kono nema fode komi anka dina nyema yere be waso ni minye ube waso nyogona ni jamade ube waso nyogona ni basa kala basa sogole munum be takaduma nu be ta jama jala yero ube waso nyogona no de ko karu kanna kata nu be waso nyogona ni oye ube mu waso nyogona ni mobilu de ayen ndi nema ni nyen ndi nema ube waso nyogona no de ewa nimba sa kalele munun ni basa sogole nunu anini so munum be di anini wori munum be di ma anini mobilu munum be di ma dina ni sunna ko karna ni nunu de ukanyemaya ukajoyoron anu ukanyemaya umma karili yakuluna amwalahum bijalika ubake ka hada madon nafuru duni oye kama kana li ahbar li yahudi ala ahli jahiliyati akukumi yahudiyan fanaka doni ke bawo tumbe jahiliyala utumbe ninke chokome walahum indahum kharaj yahudiyan jahiliyala uluka jamaat to ka uben nafulu dode bila au kapuru akapo kun bide mo ka kesu fule chokome sangosa ahakam aw munum be amerique aw munum be france aw munum be espagne sangosa hakedo tigelendo aw ka kabo karamo fe fo akoti yahudiya jogo yahude de jogo do bun kasire de yafu yakuluna amwalahum bizalika kuma atumbe yahudan yahude ka doni ka baw bolo walahum indahum kharaju wa hadaya wa daraib tajiu ilayhim yahudan ka karamo ka doni ka baw ka jama toka utumbe ewa sangosa ube hake do de bileka hadaya be hadiya de tumbeta kadin uma yahuda unyema uma wadaraibu ani takishu ube ulu de bila auka au be ulu de takana duma ube balono de
ببالونو دي كدينا كري فلما باس الله رسوله صلى الله عليه وسلم استمروا على دلالهم وكفرهم متمم تشيدن شيرا يهودن النصارى ودمرا وكفل بنتيا كانوا ككافر انو كنغليا انو كتمكيا ولنا فلولا وتما منهم ان تبغى لهم تلك رياسه ويتمك كم تمبي نيما يا منا سني تشيدن كاتشي هاري تشيدن كوفي ونيما يا كاتو اولوبولو فأتفاها الله بنور النبوة ألا يونيما يعني أمغو دين أمغو مغا ألا يفغولو بلو نيشيدن كتشيلين أيو فغا كبو يهودا بلو نيشيدن كتشيلين كبمين ولا كدوغيا ما بلوكا كنيما يمبمون ولا كدوغيا ما بلوكا وباو بغضب من الله وندمي لساقرا كتعلما ويصدون عن سبيل الله وهم ما أكلهم الحرام bunkasiru ko doni ke baga jugu wato kila jugu kafaruka haramu dunka yasudduna an-nas an itibaili haqqi ube mogo bali ukana tugo cinyako cinyatigu kerade ko dirikita teru de cinyatigu kerade ku ka kuma cogo de mani ciga cinyatigu kat kerade kun nunun te mogo fara nyogonka ube kuma katawulu manode pour ka mogo bali mogo kana tugo cinyatigu ka be wali nafulo duni haramu dola o mu wasa وبمغو فنبالي كوكنا تغو تنياكو ويلبسون الحق بالباطل وباكي كاتياني غالو نيغامبي نيغونا مشركياني التوحيد فرلا نيغونكا سناني بيديا فرلا نيغونكا قبر بطولا دي مينتي قبر بطولا فرلا نيغونكا سيبانني نواني امين كيبي سيبا بونياو فرلا نيغونكا يلبسون الحق بالباطل وبكياني غالو نيغامبي نيغونا ويجهرون لمن تبعهم من الجهلة أنهم يدعون إلى الخير وبيساقي كبانجي مغو يفنا كنكا كون ني مغو تغرا أو كو باكي كمغو ولا كتاهيرا ديما وليسوا كما يجمعون بنكسيرو كو بمين غلون فوتو تغلا وبا بانجو كجماعي كو باكي كمغو ولا كتاهيرا ما أكو كسرو وباكي كمين فاكو تغلا دي بل هم دوات إلى النار أقول ولي كلا وديرو كتا تاسماما كرمو منون بني تقولا باتو كلا منون بني تقولا وبايرو كجمالا قوم باكي كمو ويلي كتا هيراو دي أكون غالو وباكي كمو ويلي كتا تاسما ديما ويوم القيامة لا ينصرون من لا غردو تقوت الدمي بغسرو دي نمنو دين الله حلالا وتدمي بغسرو دي أبين أن يفي آيان بشكا دفا ها aya inte se kadafa ambe Abdullah ibn Mubarak amba ka kuma farakaya ako wahal afsada dina illa limuluku wa habaru su'i wa ruhbanuha Abdullah ibn Mubarak ko ako yala fem mo dumanye dina tiya ako mo shima dina tiya fum masake jugu ani doni ke baga jugu ani bato ke la jugu Abdullah ibn Mubarak ko ni mo sabade dina ciya jiya kono masake jugu doni ke baga jugu bato ke la jugu jinya ciya baga fule dinya kono ayta bunga sir tabe ni sowe ni mo sabade dina ciya marale ke la jugu doni ke baga jugu bato ke la jugu e may unata shigi telela jamana yin kono ka maulidi fo ka nyaga ka kabaru bato ka nyaga e population fana be tromper ne e ko ni ndone ke ba ani ninjala mu bele ba ni no na be sigi ka galon jige tori ima qur'ana de kalaw ala de yafu wa inna kathiran min al ahbar wa ruhban la yaquluna amwala an-nas bil batil wa yasudduna an sabilillah ala ko doni ke baga chaman be bato kala chaman be ube hada madon kan na flo du galon de ka kawsagi ka bo cinya na fana ede ma qur'ana kala doni ke baga be abe sigi telela ka galon jige dere doni ke baga jugu be sigara jola ka galon tige ci de nyode fo akhwafu ma akhafa ala ummati ali ayimmatil mudillina akum bi siram man tonni mo munuma nyema fililew doni ke baga fililew silama nyema filipantiu akum be sira man tonni mo sugumare ci don ko duwato ala buwabi jahannama ako wulil kiraw de rube jahannaba dinga dadela man ajabahu ilayha qajafuhu fiha ubi mugo wele kata min na yu jabi do bi fili tasuma kono anka qur'ana karaka famude
jamana la ni qur'ana karana ka famu a kafiru munun be a mushriku munun be a kaburu batula munun be a bida mugo munun be aba yere kolosu mote foyi la ni galon tigete a munun bu dambe kata sunna ma munun bu dambe kata silama ya nyema yama nu yen ni sunna kari kan ni dina kari ka ciyani galon nyagambe u ka doyoro kama u ka nyema ya u kama na fulo mun beno ma o kama aw yere baado ku be filibanti ala be cinyalila na ya qur'ana kala de ka sarafu ka kuma kala ayire baado ku te foyi la ni tiɲani ni filibantiya ni diɲɛ ɲini tɛ ka diɲɛ kɛ ka diina don te foyi la ni o tɛ an bɛ ala de deli ala ɲɛ siranya ni limaniya ala ka filiw dusukun na ka sagi ko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ ye ka taa ala ka diina ɲuman ma subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk alhamdulillah summa as-salatu was-salam ala rasulillah نحمد الله سبحانه وتعالى البر الجواد الكريم القابض الباسط الرحمن الرحيم نحمده تعالى على فضله العظيم وإحسانه العميم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أمرنا بغض البصر ونشهد